Assalamu alaikum. Aw dengen na balmakɛ de don Malikura chaîne toujours aw bɛɛ lajɛlen fɔlen don. An bɛ continuer an ka formation na. Formation min bɛ tali kɛ Windows 10 kan. O formation min kɔnɔna na an b'o o sigi sen 15nan de la. Donc an bɛna yira cogoya min na i bɛ se ka icône mun bɛ tali kɛ i ka ɲamanminɛn na min ye corbeille k'o jɔsi ka bɔ i ka bureau sanfɛ. Donc ɲamanminɛn ye min ye o walima corbeille ye min ye o ye ni ye document min jɔsi ka bɔ i ka ordinateur sanfɛ ou bien i ye dossier min ou bien fichier min i y'o jɔsi ka bɔ i ka ordinateur kɔnɔ. Donc i y'a supprimer ka bɔ yen a tɛ girin ka supprimer. N'a supprimera a bɛ taa bila corbeille de kɔnɔna na ou bien ɲamanfili minɛn kɔnɔna na. N'a bilara ɲamanfili minɛn kɔnɔna na a bɛ waati dama dɔ kɛ yen yanni a ka supprimer définitivement yanni a ka jɔsi ka bɔ yen badabada. Donc o bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan a bɛ comme n'i b'i ka so furan n'i ka so furan n'i ye ɲaman min cɛ i bɛ taa fili i ka ɲamancɛ minɛn de kɔnɔ. Donc n'i y'a fili i ka ɲamancɛ minɛn kɔnɔna na sisan donc n'a ye waati damadɔ kɛ ɲamancɛlaw bɛ na u b'a ta ka taa mais tant que ɲamancɛlaw ma na i ka fɛn filita ninnu bɛ i ka ɲamancɛ minɛn kɔnɔ. Donc ni i hakili jiginna par exemple k'i ye fɛn dɔ fili i kun man k'a fili donc i bɛ taa i ka ɲamancɛ minɛn kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa récupérer wa corbeille fana bɛ ordinateur kɔnɔna na c'est la même chose. Donc n'i ye fɛn min jɔsi a bɛ taa bila ɲamancɛ minɛn de kɔnɔ ɲamanfili minɛn de kɔnɔ. N'a b'i ka ɲamanfili minɛn kɔnɔ ou bien an bɛ se k'a fɔ i ka ɲamanminɛn kɔnɔ n'a b'i ka ɲamanminɛn kɔnɔ donc n'i nimisara i ka fɛn jɔsilen na donc i bɛ se ka taa récupérer ɲamanfili minɛn kɔnɔ. Donc o icône in de filɛ nin ye a bɛ wele ko corbeille. Donc n'i bɛ fɛ k'o bɔ i ka bureau sanfɛ i tɛ fɛ a ka ye bureau sanfɛ donc i bɛ se ka clic droit ta n'a fɔra ko clic droit à chaque fois o ye souris sanfɛ bouton min bɛ kinibolo yan fan fɛ i b'o digi n'i y'o digi i bɛ taa bɛn nin menu de ma n'i bɛnna nin menu ma i bɛ personnaliser ta n'i ye personnaliser ta i bɛna bɛn yan i bɛ jigin ka na ɲumanbolo yan fan fɛ i bɛ jigin ka na fo thème n'i jiginna thème kɔnɔna na donc paramètres caman bɛ yan i bɛna ye paramètres associés donc i b'a ye paramètres des icônes du bureau i b'o ta n'i y'o ta sisan i bɛna ye paramètres des icônes du bureau case caman bɛ a si cochelen tɛ donc ordinateur bɛ fichier de l'utilisateur bɛ réseau bɛ panneau de configuration bɛ critique raté a caman bɛ bon corbeille fana bɛ mais corbeille in cochelen don n'i tɛ fɛ par exemple pour que ka yira aw la n bɛna nin dɔgɔya n bɛna nin to yan pour que ka yira aw la pour que a bɛ corbeille bɔ yen cogo min donc i bɛ nin décocher ka bɔ yen n'i y'a décocher ka bɔ yen i bɛ appliquer ta n'i y'a appliquer ta i bɛna ye corbeille a bɔra yen donc corbeille bɔra yen donc n'i y'o kɛ ta donc corbeille tɛ bureau sanfɛ bilen donc i ka ɲamanfili minɛn bɔra i ka bureau sanfɛ o kɔrɔ ye jumɛn c'est très simple a bɛ comme n'a y'a sɔrɔ sisan i ka ɲamanfili minɛn b'i ka salon kɔnɔ i bɛ fɛ i ka ɲamanfili minɛn ta ka bɔ i ka salon kɔnɔ ka taa bila kɛnɛma c'est tout à fait logique donc ɲaman ni mɔgɔw tɛ kɛ ɲɔgɔn kan donc i b'i ka ɲamanfili minɛn ta i bɛ taa bila kɛnɛma donc nin fana c'est la même chose donc o de tun ye vidéo kunkurunin teliyala ka yira aw la cogo min na i bɛ se ka ɲamanfili minɛn bɔ i ka bureau sanfɛ cogo min k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw vidéo aw ka partager aw ka cari kosɛbɛ donc aw bɛ se ka commentaire fana bila a la ka liker tout ça fɛn a bɛɛ lajɛlen donc ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu alaikum.